O minɛni kɛra Dickton, togodala dugu misɛnnin dɔ la Boston worodugu yan fan fɛ Massachusetts mara la. Amérique jabarani so ni CNN fana sen bɔ o la, o ye a jira ni kunnafoni laban diliw la waati dɔɔni ka kɔn kunnafonidilaw ka lajɛ ɲɛ min kɛra kiiritigɛlaw ka minisiriso ɲɛmɔgɔ Merrick Garland fɛ. Sanfɛla ja minnu b'a jira ko mɔgɔ kelen minɛna lakanabagaw ka lasigidenw fɛ. An tun bɛ se ka cɛ dɔw ye a bolo bɛ a kun na ani a tun bɛ t-shirt jɛman ni bugurijɛlaman don. A bɛ kɔ segin dɔɔni dɔɔni ka taa sɔrasiw fan fɛ sani a ka minɛ. O kɔfɛ u taara n'a ye mobili dɔ la min bɛ i n'a fɔ civil bolifɛn. O sɛbɛn bɔli kɛnɛ kan n'olu ni fɛn wɛrɛ bɛ Washington ka hakilinaw ɲɛfɔ ka ɲɛ Ukraine kɛlɛ kan. O ye Pentagon siran faratiba ɲɛ jamana fan bɛɛ ka lakanani ma.